Etogo Ousmane Almoudou, né syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 comme la CELA. Aye article 39 kele nyongiri wala saka lafiya di jamana ma wala saka lafiya di an yɛrɛ ka tɔndenw ma wala saka an yɛrɛ min ye ɲɛmɔgɔw ye an ka se ka an ka jɛkulu ka réorganiser o de kɛra hukumba ye min an bila ka a ɲɔngiri mais ɲɔngiri a ma kɛ gansan sikafɔ de kɛra sikafɔ caman kɛra ani ministre ni ɲɔgɔn cɛ parce que duguna t'a la bilen kɛlɛ daminɛ na an y'an ka préavis déposé kalo novembre kalo tile 21 préavis déposé ministre fila wulila ka se an ma k'an wele k'u b'a fɛ ka kuma n'a ye o ye ministre de l'économie et des finances ani ministre de la défense ale yɛrɛ nana k'a fɔ ko éducation question ye président y'a di ale ma pour que ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la donc sikafɔ kɔnɔ jamana u bɛ gɛlɛya min na anu olu yɛrɛ bolo article 39 an yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la u tɛ se ka kɛ ten bi k'a fɔ ko ban don ko ban tɛ mais n'u y'a kɛ syndicat dɔ bɛ olu bɛ wuli n'u wulila o man ɲi jamana ma surtout que financièrement jamana bɛ gɛlɛya la donc wagati kelen kɔnɔ mɔgɔ min kan ka baara kɛ walasa ka sɔrɔ lase jamana kɔnɔ n'olu wulila ka grève kɛ k'a ka gɛlɛya kosɛbɛ u tɛ se k'a soutenir a wagati an kun y'a ɲini an y'a f'u ye ko jamana mara ye responsabilité ko de u k'u kɛ responsabilité ta u ka a waleya i n'a fɔ tariku kɔnɔ a b'a fɔ an ye cogo min na u foyi tɛ a kɛ cogoya min na k'a to Côte d'Ivoire a wulila k'a fɔ ka prime ba di école karamɔgɔw ma mɔgɔw wulila ka mankan ci a ko ma prime a y'a di école karamɔgɔ de ma donc ne mɔgɔ min b'a fɛ k'a sɔrɔ o kana école karamɔgɔya la an k'u k'o kɛ o ko tiɲɛ yɛrɛ la o kan ka kɛ mais wulu yɛrɛ fanga tɛ a bɛ fɔ ma ko autorité fanga ba t'a la donc n'i y'a mɛn k'i bɛ décision sugu dɔ ta k'a assumer k'i kɔkɔ da la fo k'a sɔrɔ ko jamana yɛrɛ a sigilen dɔ kosɛbɛ donc u y'a ɲini an fɛ o bɛɛ kama an ka sɔn olu ka laɲini ma k'a fɔ ko olu kun y'a fɔ ko prime u bɛ se ka prime di an ka sɔn prime ko ma ani an ka jɛ ka bɛn a la jamana lafiyara wagati min na ko min bɛ se kɛ kɔfɛ an bɛ se k'o lajɛ ministre ni ɲɔgɔn cɛ o ye dɔn fɔlɔ an n'u ye ɲɔgɔn rencontré dɔn fɔlɔ o kɛra novembre kalo tile 24 donc an nana an ye komasegi kɛ an ka tɔndenw ye a bɛ fɔ ma ko réunion élargie novembre kalo tile 28 u y'a yira an na ko ministre ye minnu fɔ olu y'a mɛn bɛɛ syndicat bɛɛ u y'a mɛn maintenant an ka laɲiniw kɛ an ka taa ministre fɛ k'a f'u ye u bɛ se ka min di an k'o lamɛn a bɛ fɔ ma ka discussion engagée k'a lajɛ ministre yɛrɛ bɛ se ka taa wari joli la ani ensuite an ye réflexion dɔ kɛ an n'an ka a bɛ fɔ ma ko an ka expert an ye analyse dɔw kɛ analyse kɔnɔ point fila farala kan an ko n'u ye prime di n'u ko comme u yɛrɛ ko kuma la u b'a yira ko wari tɛ yen n'u ko k'u tɛ se ka prime caman di sisan an bɛ se ka laɲini kɛ u ka prime kɛrɛnkɛrɛnya créer k'a di école karamɔgɔw ma hali ni wari tɛ k'a la san mais prime kɛ créer k'a di école karamɔgɔw ma a fɔ prime spéciale d'enseignant n'o créera comme u yɛrɛ ko ne jamana basigira an bɛɛ ka ala deli jamana ka basigi parce que a man di mɔgɔ si ye jamana ka to ni situation na jamana basigira kalo 4 kalo 5 kalo 6 san kɛmɛ mɔgɔ t'a ɲɛdɔn an ka laɲini a ka kɛ joona n'o kɛra école karamɔgɔ an bɛ syndicat an bɛ gouvernement ni syndicat an bɛ sigi k'a lajɛ jamana basigira sisan wari bɛɛ ka sɔrɔ bɛɛ ka kɛ sisan an bɛna joli de di école karamɔgɔw ma u ka prime spéciale d'enseignant na o an bɛnn'o kan ani sabanan a bɛ fɔ ma ko document cadre de stratégie d'amélioration des conditions de vie des enseignants parce que an yɛrɛ ko wagati dɔ sera gouvernement kan ka se ka ŋaniya dɔw ta yɛrɛ min tɛ wariko ye min bɛ se ka école karamɔgɔ dɛmɛ kama bɛ kɛ jamana dɔw kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka fonctionnaire ta Côte d'Ivoire Sénégal i n'a fɔ kan di dɔnna fonctionnaire dɔrɔn a bɛ fɔ ma ko faveur dɔw bɛ yen o bɛ k'i ye i n'a fɔ sojo kunda i n'a fɔ banque prêt kunda u bɛ yɛrɛ kɛ électricité i bɛ ji min san i bɛ voilà état bɛ intervenir o la pour que walasa ka musaka ka dɔgɔya école karamɔgɔ donc an ko mun na an tɛ se k'o document ɲɔgɔnna dilan k'a di gouvernement ma walasa gouvernement fana ka analyser an ka bɛn a kan walasa ka se k'a bali kuma o kuma bɛ fɔ école karamɔgɔw ka taa grève la an k'o fɛnw dabila donc an ni ministre y'o fɔ a kuma cayara mais finalement an ni ministre bɛnna an bɛnna kan bɛn kɛla kan conciliation créera conciliation daminɛna décembre kalo tile 7
a tile kɔnɔntɔn ani bi a tile tan ni saba taa ka segu kɛra parce que wari min dira wari kun ye 12 milliards 300 millions gouvernement ko o de b'u bolo u bɛ se k'o de di k'u tɛ se ka tɛmɛ o kan maintenant n'i y'o lajɛ an école karamɔgɔw a ka ca dɔɔni je pense que o de an yɛrɛ ka an ka avantage o ye peut-être an ka handicap fana o ye an ka caya n'i y'a lajɛ n'i y'a tila école karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani a bɛ bɛn bɛɛ bɛ bɛn 2000 ani 200 de ma parce que a wagati kɛ négociation daminɛ an tun b'a fɛ k'a kɛ catégorisation ye mais an y'a ye an ko treizièmement n'i y'an ka kɛlɛ ninnu lajɛ kɛlɛkɛbaw yɛrɛ o ye fondamental mɔgɔw de donc n'a ko k'an b'a kɛ catégorisation ye u ka pourcentage bɛna dɔgɔya dɔw tɛna bɛrɛ sɔrɔ donc an bɛɛ ka jɛn n'a ye an ka sacrifice kɛ a ka kɛ montant kelen ye min bɛ di catégorie A ma o de bɛ di catégorie B ma o de bɛ di catégorie C ma donc o de na ni 11 millions sinon n'i k'i b'a kɛ par pourcentage peut-être dɔw bɛ se ka 2000 sɔrɔ min ka ca ni 2000 ye dɔw bɛ se ka dɔ sɔrɔ min ka dɔgɔ ni 2000 ye mais an y'a ko ye maintenant 12 milliards in parce que pour que mɔgɔw min fana faamu la parce que an ka kunu sigafɔw la mɔgɔw y'a ɲininkali kɛ peut-être a ka kan bɛ se k'a kan mɔgɔw hakili ko 12 milliards i b'a ta dɔrɔn ka a diviser ni école karamɔgɔ hakɛ o tɛ n'i ye état ye wari d'i ma n'i ye état ye wari min d'i ma ale kan ka reversement min kɛ parce que n'i ye fonctionnaire ta i ka cotisation à la retraite i bɛ dɔ sara mais état bɛ caman sara 13%. n'i ye AMO ta i bɛ dɔ sara état fana bɛ caman ta donc ni état bɛ wari d'i ma a b'o de calculer bɛɛ de calculer a sanfɛ o de bɛ bɛn 12 milliards 300 millions donc an ni parti gouvernemental an bɛnna kan bon an kun y'a ɲini u fɛ fana comme an bilara ɲɔgɔn na min na o ye grille ko ye grille unifiée o grille daminɛna juillet 2021 donc an kun b'a fɛ rappel fana o date ni date de fɛ ka kɛ juillet tiɲɛ la o fana kuma cayara an ye tila fila kɛ o taa ka segin la rappel o ko k'u bɛ se ka min kɛ o ye k'a kɛ novembre donc n'i ye premier point lajɛ an bɛnna 12 milliards 300 o bɛ di école karamɔgɔw ma o bɛ bɛn école karamɔgɔ kelen kelen kɛmɛ 2000 ni 200 ma a bɛ daminɛ novembre kalo tile fɔlɔ la filanan ye prime spécial d'enseignement prime d'enseignement non min tɛmɛna donc filanan ye prime spécial d'enseignant prime spécial d'enseignant n'a ye conférence sociale a laɲini ko ka l'ordonnance de 1975 l'ordonnance 44 parce que prime fɛn fɛn bɛ Mali la o fɔ prime indemnité fɛn fɛn bɛ Mali la ordonnance dɔ de bɛ a régler ordonnance de bɛ prime tɔgɔ fɔ ani prime ni min ye prime ye min ye indemnité ordonnance de b'o fɔ donc conférence y'a laɲini ko ka o relis parce que tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ phase la bilen décret min ta ordonnance min taara 1974 peut-être a dɔw mɔgɔ min y'a ta yɛrɛ dɔw yɛrɛ tɛ balo la bilen donc ce n'est plus d'actualité ka segin a kan donc n'o seginna a kan ko ka prime dɔ de dilan ka école karamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnya prime dɔ dilan école karamɔgɔw tɔgɔ la comme y'a fɔ cogo min na bɛn kɛra o fana ma sabanan o ye document cadre ye o an de kan ka dilan an min ye école karamɔgɔ ye an n'an ka expert b'a ka déjà a bɛ ka terme de référence dilan n'a tilala la a bɛ document d'a ma an b'o di gouvernement ma ani gouvernement bɛ se ka fɔ kɛ ni min bɛ se ka kɛ sisan a bɛ kɛ min kan ka don wagati min kɔnɔ o bɛ wagati min kɔnɔ kunu an ye si ka fɔ kɛ parce que a b'a dɔn jumadon de ye an ye négociation kɛ négociation bannen gouvernement kun y'a laɲini an fɛ ko an tɛ bɔ fɔ ka signer parce que ko sariya a b'a dɔn grève Mali la sariya dɔ de b'a cadre a bɛ fɔ o ma ko loi 087-47 ko o t'a yamaruya i kana négociation na i ka tila ka segin ka taa i ka tɔn nɔfɛ an ko an ye procédure de engagé procédure kɔrɔ n'an ye ko o ko kɛ an b'a ɲɛfɔ an ka tɔndenw ye fɔlɔ donc an nana aw fɛ an sigira an hakili la ko an bɛnna maintenant an bɛnna min kɛ an bɛ taa ɲɛfɔ an ka tɔndenw ye fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka na an bolo na bila sɛbɛnni la donc kunu Mali fan bɛɛ an taara an ye ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ minnu ma faamu ɲininkaliw kɛra an y'o expliqué an bolo kunu tɔndenw n'i y'a 100 sarada 99 bɛɛ kunnafoni faamu bɛɛ sɔnna a ma donc o de hakimu kɔnɔ an wulila bi ka taa an tɛgɛ bila sɛbɛ la ka école karamɔgɔ bɛɛ fo k'a f'u ye u k'u cɛsiri surtout k'a f'u ye an kana to mɔgɔw ka don an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye ko o ko sɔrɔ en tout cas an bɛ se k'a fɔ an fana tɛ cɛkɔrɔba kojugu école karamɔgɔya la an y'a daminɛ 2005 mais k'a daminɛ 2005 fo bi école karamɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ a y'a sɔrɔ kɛlɛ de la
wa fɛn caman sɔrɔla daminɛ na 2016 la parce que 2016 an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan bien vrai bɛɛ n'a ka jogo don mais an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan école karamɔgɔw ka hɛrɛ kama donc mɔgɔ si kana to intérêt particulier parce que tile fila na e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko réseau sanfɛla sɔfɛlen don parce que dɔw ta ye fɛn wɛrɛ ye min tɛ syndicat ko ye donc an t'o la an bɛ yan syndicat de tɔgɔ la an bɛ école karamɔgɔ de tɔgɔ la n'an bɛ min fɔ o bɛ fɔ syndicat de tɔgɔ la o bɛ fɔ école karamɔgɔ tɔgɔ la mais min b'a fɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ min b'a fɛ ka ko wɛrɛ kɛ min tɛ syndicat ye o bɛ taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ la donc vraiment école karamɔgɔw k'u jija k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ accord min filɛ nin ye an ka jɛ ka suit ɲɔgɔn fɛ ka ala deli an ka jamana ka basigi pour que rapidement point filanan parce que an bolo an yɛrɛ syndicat leader an ye an ka réunion na an ko 11 000 francs o tɛ bɛrɛ ye an tɛ se k'a fɔ ko wari tɛ parce que hali dɔrɔmɛ kelen ye wari ye mais an kun hakili bɛ wari min na an yɛrɛ bolo o bɛ se ka sɔrɔ prime spéciale d'enseignant de la donc an kan ka labɛn de k'o de préparer kosɛbɛ pour que n'an ni gouvernement bɛna sigi ka fɔ don min na an ka se ka wari ɲɛnama sɔrɔ o prime spéciale de kɔnɔ vraiment k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye an kun kan ka taa grève la fana sini grève kɔni o bɔra ma fɔlɔ an ye PV signé an bɛ sigi k'o makɔnɔni kɛ o bɛ commencer ka waleya wa cogo min na maintenant an tɛ ala deli a la maintenant nana gɛlɛya nana y'a waleyali la an bɛ tila ka se o kɛlɛ ma tuguni walasa an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la cogo min na merci bien